Boisiri nti do wɛrɛ dɔn n t'a fɛ bi tɛmɛnen kɔfɛ n k'a ye k'a fɔ k'i ni Jɛnɛba bɛ ka kuma yɛrɛ kuma tɛ k'a fɔ ko aw jɔlen don i tulo b'a la parce que ne bolo n ko mɔgɔ yɛrɛ don mais ne t'a dɔn ko wuluya don. Kɔrɔjum an ka ko in lajɛ ni hakili ye ni hakili la o de ka nɔgɔn ni e bɛ ka ko in sama ka taa yɔrɔ min na yala kuma fɔli bɛ se ka kɛ ko kɛlɛ ye wa? Ne t'o dɔn dɛ mais kuma dɔw la a fɔli bɛ se ka kɛ kɛlɛ sabula Jɛnɛba ye mɔgɔ nasoya min ne bɛ Jɛnɛba dɔn ka tɛmɛ e kan. Kɔrɔjum ne bɛ deli e ka sabali an ka ko in kɛ hakili sigi kɔnɔna na o k'a fisa n'a kɛlɛlama ye o kɔni de ka di ne ye kosɛbɛ. Hakili sigi kɔnɔna ne hakili sigi cogo di nin ko in na Jɛnɛba ye mɔgɔ min e bɛ Jɛnɛba dɔn ne de ni Jɛnɛba ye jɛ kɛ depuis bi tɛ ne de bɛ Jɛnɛba dɔn e bɛ Jɛnɛba dɔn e b'a fɔ ne ka hakili sigi bi ta kɔni tɛmɛnen kɔfɛ n tɛ fɛ k'a ye k'i ni Jɛnɛba jɔlen filɛ kuma tɛ k'a mɛn kuma tɛ ko mɔgɔ k'a lakalen ye sinon wallahi ala bɛ fili suguya ma. Ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn ko min na e dusu bɔlen don cogoya la ni mɔgɔ kan ka Jɛnɛba dɛmɛ a ka cɛ ko in na e kan ka k'a mɔgɔ fɔlɔ de ka se k'a dɛmɛ k'a da kan jigi foyi tɛ Jɛnɛba la nin waati in na ni e tɛ. n'o y'a sɔrɔ kɔni k'ale jigi de kun ye ne ye tigi ne ɲɛ jɔlen don fɛn mun na ale kun man kan tɛ k'i ɲɛ jɔ o la mais n'i y'a kɛlen k'a ɲɛ jɔ o la n'a tɛ ɲɔgɔn ye sira la dɛ an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hali ala kelen na kuma tɛ Mahamadu kelen na. Tɔnɔ bi kan dɛ an ka taa dɔrɔn voilà n kɔni y'a daminɛlen de dɛ. Tiɲɛ ne b'a dɔn wa ne tɛ ka foyi faamuya bi seegin na depuis an sigilen bɛ ka ne ci i bɛ ka ne ci. E tɛ se k'a faamu nisɔndiya min bɛ ne kan bi wala e tɛ se k'a ye. O de ye tiɲɛ o ni e nisɔndiyala dɔrɔn bɛ ne ci si la. O ye tan ye dɛ. Nka i ka nisɔndiya kun fɔ n ye an ka jɛ n ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nisɔndiya wɛrɛ tɛ ne kan n balimakɛ ka nisɔndiya dɔrɔn de bɛ yen ko jɔyɔrɔ bɛ na muso filanan ne ta o tɛ nisɔndiya la ko ye. Nɛnɛ n y'a f'i ye ko mankan man di a ma fɔ ye k'i dabɔ Mijo ka ko fan bɛɛ la wa. ayi de e bɛ fili la dɛ ne da fosi tɛ Mijo ka ko la Mijo ka ko finman n'a jɛman ne Nɛnɛ da t'a la ne ko n balimakɛ de ne bɛ n da dɔn n balimakɛ kun b'o de la kɛ n'a ko a bɛ muso filanan ta n b'a soutenir a kan o ye diyagoya de ye o tɔnɔ e yɛrɛ fɛnɛ sa. Mijo yɛrɛ bɛ ka problème créer aw ka so kɔnɔ an ma se k'o ɲɛnabɔ n'a fɔra ko a kana sinamusoya fana ta k'o da o kan a ko bɛ gɛlɛya dɛ. A dabɔ kun y'o ye bilen gɛlɛya fosi tɛna ye nin ko in na ni muso ko an b'a ɲɛnabɔ de fo Mijo k'a place dɔn a dabɔ kun y'o ni Jean tɛ Paul le de koyi Mijo bolo ko n'ale tɛ ko ne balimakɛ tɛ muso de sɔrɔ wallahi a bɛ muso ɲɛnaman sɔrɔ min su ka fisa ni Mijo ɲɛnaman ye an yɛrɛ k'o bɛɛ to yen i da bɔ ne balimakɛ yɛrɛ ta la sa o to yen an ka du problème ye i ka du problème i dɔgɔmuso ta o gérer fɔlɔ awɔ. Nɛnɛ i tulo ka gɛlɛ dɛ n y'a f'i ye ko mankan man di n bɔra k'o kuma f'i ye sisan e bɔra ka Junior ka ko fɔ sisan o ma tɛmɛ i da filɛ nin ka don Asetu ka ko la. Tɔnɔ n bɛna min f'i ɲɛna kɛ Asetu ni Jazo ka ko in dɛ e bɛ k'i ɲɛ ci a kan cogoya min na ɲɛci n ka ko tɛ koyi ɲɛci n ka ko tɛ dɛ Asetu lasigi i k'a ɲininka Jazo ka ko la n'a b'a fɛ ou bien n'a t'a fɛ sinon n'i y'a to tan cogoya la wallahi a bɛ k'i ka ɲɛkumu kan dɛ ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna o y'o ye mɔgɔ la sɔminen o ye suba ye an ka jeu tɔ continuer. I b'a dɔn i n'i ka ko bɛɛ i ye tiɲɛ fɔ nin ye. Ne de ka kuma ka ca nka tiɲɛ dɔw bɛ y'a kɔnɔ. N'a fɔra ne ye n ka diɲɛlatigɛ bɛɛ bila ka mɔgɔ kelen ɲini k'o kanu cɛ fatulen kɔfɛ n ko n bɛ fɛ ka n ka diɲɛlatigɛ laban n'o ye n'ale ko k'a bɛ na ni sigi ne ni kan ko fo kɛlɛ la k'ale b'o tigi de fɛ wallahi ala an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn ye. E ɲinɛnen don fɛn dɔ kɔ i b'a dɔn ni muso kɔrɔla ka taa se hakɛya dɔ ma a man kan fiyewu a ka to a kelen na ko cɛ t'a bolo. Boisiri e bɛ fɛ ka mun fɔ sisan donc e bɛ fɛ k'a furu de sisan ni kuma y'a yɛrɛ ban e bɛ fɛ k'a furu de sisan kɛ
an bɔ siriki n jaabi kɛ ayi ni kuma banna ne yɛrɛ sa kuma tɛmɛna ne kan mais e tɛ ne mun ye e ni Jɛnɛba ɲɛ yira ko n terimuso dɛ ne de kojugu kɛ n yɛrɛ la mais e ma foyi kɛ mais n bɛ n ka da sɛgɛ bɔ cogo n'a y'a sɔrɔ furuko de tun bɛ ne kɔnɔ ne tun bɛ ko in dogo e la k'a furuko ɲɛnabɔ nka a wulila de ka na jigi kɛ ne ye ko a kelen mɛnna so kɔnɔ so kɔnɔna ka bon a ma ko n k'a lajɛ ni n bɛ se ka cɛ ɲini k'a d'a ma ne ye miiri teriya min bɛ e n'a ni ɲɔgɔn cɛ o kama ne ko n bɛ don a jigi kɔrɔ n teri tɛ kana n'a fɔ ko n teri tɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan an ye ɲɔgɔn kanu ka jɛ kɛ yan nin teri dɔ kelen tɛ dɛ n teri tɛ ni ne teri don a b'a ɲɛ dɔn ne cɛ la mɔgɔ b'i ɲɛ dɔn terimuso cɛ la n teri tɛ i ka kuma bɛ fɔ i k'o yɔrɔ bɔ a la min kɔni ka di ne ye i ye kuma min fɔ n y'a bɛɛ faamu nka a ka di ne ye i ka to n kɔ o bɛ diya n ye kosɛbɛ i ka to n kɔ i k'i sigi ne kan ka min kɛ ko in na m'a dɔn n'i kɔni sera k'o kɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn kɔni a Jɛnɛba ko tɛ yan a Jɛnɛba ko tɛ wa Jɛnɛba ko kuma finman n'a jɛman a laban da bɛ kɛ ne ka du kɔnɔ bi ayi maa yɛrɛ tɛ se ka lafiya du kɔnɔ an bɛ denmisɛnninw ta la i tɛ tila o la n'a fɔla o yɛrɛ min musokɔrɔba min fana bɛ yan n'i kan ka baro kɛ o fɛ k'i hakili lafiya n'o fana wulilen don a ta la o ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di san ne ka se t'u ɲininka o e yɛrɛ bɛ mun kalama a ko in na fɔlɔ ne tɛ bɛrɛ kalama ko la dɛ nka Asetu ye min fɔ ne ɲɛna ko e ni Jazo ye kuma min kɛ k'i m'a faamu de k'ale nana a f'i ɲɛna de k'a bɛ fɛ ka Asetu ɲini furu de la mais ka ni Asetu bɛnna la ko t'ale ka kuma ye dɛ ne dun bɛ min f'i ɲɛna Asetu ɲininka hali n'a sɔrɔ furu in ko tɛ Asetu kɔnɔ ko dɔ b'a kɔnɔ ka ɲɛsin Jazo ma dɛ k'a fɔ ko dɔ b'a ɲɛ a kɔnɔ dɛ ayiwa n'i dun m'a ɲɛɲini walahi a bɛ dabiri da la mun kɛra tɔnɔ e fɛn min daminɛ bali ni e y'o miiri la ninnu to yen nɔ an ka jeu kɛ i bɛ fɛ ka boli jeu ɲɛ o tɛna bolo ɲɛ dɛ ni jeu in continue jeu bɛ yen i bɛ fɛ i ka boli de ka boli nin na an bɛ nin kelen kɛ de ne b'i ci nin na Bashi t'i la quoi? Bashi foyi tɛ n na. C'est bien. N b'a fɛ k'i ɲininka. N b'a fɛ ka dɔn problème jumɛn de b'i kan? N kɔrɔ problème tɛ yen. Problème tɛ yen. Kana essayer k'i b'i dogo na. I bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ. hali n'a sɔrɔ an tɛ fa ni ba la nka e fa de ne ba fo donc depuis yen yɔrɔ la i kɛra ne dɔ de donc a ka kan ne k'i ɲininka fɛn o fɛn de bi i kun kan i k'o fɔ ne donc ka n'i dogo na mun de bɛ yen. An kɔrɔ nin wagati in na kɔni problème foyi tɛ yen a ye kɔni b'a dɔn su ma n'i dogo a kobaga la kɔni i nɔgɔlen bɛ taa lahara foyi de tɛ yen sisan. Foyi tɛ yen. Ok ne ko ten ekɔli ko bɛ cogo di. Awɔ n bɛ a ko ban. I yɛrɛ bɛ ka kilasi joli de kɛ. Bon n bɛ terminal de la sisan. Awɔ. Terminal série jumɛn. Science exact. Cɛ n dɔgɔ science exact. Cɛ o ma nɔgɔn dɛ. Vraiment félicitations. Donc i banba a bɛɛ bɛ ɲɛ. I y'a faamuya. N y'a faamu. Mais e yɛrɛ tɛ ye sɔrɔ mun de bi. Ne tɛ e ye tuma si. Et puis e yɛrɛ dun fini dɛ ça c'est quoi. I yɛrɛ bila maa ɲɛnamaya siri la sa.
et qui pourrait. Au moins, un livre qu'on a fait manger, moi, il faut le payer, dormir. Toujours là, moi, il y a ma série là, quoi. Mais ma baby, ça c'est pas bon. Hein? Ça c'est pas bon. Aïe-toi à y ce qu'on ne m'a tout caillé sur nous. Allez, vous sur le canal. On me sait où d'autres. Parce qu'avec un kuna, il y a été. Donc, il était comme il m'a dit sur le canal. On sait où donc. Comme il était là, le tour à temps, si une télégraphie, à mes révisions, comme il y a examen, c'est là. Ok. Alors, ma mère fait qu'un problème là. C'est que tu fais. Les rébellions n'a pas eu faire. Bon, il y a un faux chili de pas les coups. C'est que tu n'as pas eu un faux chili là. Les rébellions d'Adouala. Donc, quand il y a des concas, il fait, il y a quel est le gouvernement, il y a bien fait. C'est tout, il y a examen classé les comptables. Tout est à Grenade. Moi, j'ai fait l'examen avant toi. Oui. L'examen que j'ai est à quel. Donc, expérience do bele la ne e ne yinga de fio mais ne ma gere ne ma di yalo et se go expérience soro Non, non. voilà tu es caillé beaucoup c'est bon mais ma la mo finya et tawa se gidi butiki na ko de be au kunka kele ti se ka pane kuna ba on ne re tinga folo e ne re jole mi na fa joro la ya famia donc beaucoup de bé n'était pas à quel fois ton série a bébé foneri ne veut se comme que aya famia voilà donc il se gata ok Trime te suro yefem ne ma cha jirane ga yere wallahi kana dol ateme mini doko wono wa che ne baro ne faka ke nyona yere de ko ngona kana don doro ne faka temela yere de fene wa min fam ya to dinde urlo kono san aw che dinin kadne ha orum sa edin men sigida na ti ma ne be sigida ko be kalama no dinin na man jante ko sobe wa mo kuluk mo ba fenete ti sur man dodu orulu problem tala na tirima nya kon ko gari tay ga bo yere dalo lola misone ndi sa ene ko metti tirima jazu ko be to gudme yere la sane enfin ouais jazu ko bana doko aga to re Ebe wele ga mine bolu. aga to bai Ntena. doko est-ce que Nkla de. Nkla. Nkoro kana magana blene. est-ce que Fatila Tirime aflen Jetire. Nia. Mo mi ara jolete e metiri bo ere ko tirime. est-ce que Fatila e ko kuma ne ya Tirime ma tanto a ti nya la Tirime do re Ko tirime join. Nkla de. Hene tirime a. Fimi kuna jara. Jolete e metiri bo ere. au fait ere kuna jara parce que ye muso nyena mani Bulu koniga. Dem ngena mani. dogo me fete e nyogo muso fote ngene la ko ne to tigi jan e nyogo muso nyuman sigida la ko cheto bulu o bisa ya to godi Ere meshele mere ala magana re. Atine ni ere be muso di chamanu makare woni anno. e dogo ai jaw ami jaw yene lu muso Otini ga chejari sa. Kani yere sege? Otini ga chene chejari mfeti dongo finyana. Wari bi minku. Abe pari. Atoto li pusher te wulo no fe. Odun dele makanu. Ototo fo pusher be wulo no fe. Pusher tere. Funu funere de wulo no fe. Nene ma yere nyinge. Nebe shi ebole anno. hey ni Tirime kan apwa na e mu fa be ke wa be ke Tirime sawo boy te mu kalama ite mu kalama Karim fen be on etay ani Karim delinga o ya no Iklala sa.
Enfin, min to a ka taa a ka bila kunna a diyara o a bɛ kɛ ne waramuso ye a ma diya o a bɛ kɛ ne waramuso ye. Tirimɛ dalen de la. Et Jean, ça va? Ça va, on s'en va. Avait dit. Ah, moi je peux dire. Bah, a kɛra fama yɛrɛ. On dirait b'a fɔ an tɛ ɲɔgɔn ka so kɔnɔ. Ne bɛ bɔ waati min na o y'a sɔrɔ e ma wuli. Baara n'a taabolo tɛ. O ye tiɲɛ. O diyagoya. Nouvelle jumɛn bɛ yen nɔ? Dara ne yɛrɛ kun mago b'e la. O ka di. N bɛ fɛ ka kuma kɔrɔ Musa de fɛ. I hakili bɛ muso ko ne ka muso ko in na muso filanan ko in. Depuis ni don min na ne y'a kuma ta k'a bonya da Musa kɔrɔ. Walayi Ala dara fo bi ne ni Musa ma se ka bɛn ko la. A ka lekan de ko muso in tɛ furu wala bilen kɔnɔ. Dara ne dun hakili la ne jigi da yɔrɔ ye aw de. Wa ko mana ne sɔrɔ ou bien ni ne mago bɛ fɛn min na ne kan k'a fɔ mɔgɔ fɔlɔ min ɲɛna o ye aw de sani ne ka se maa ma. Nka Musa m'o yira ne la dɛ. A kɔni ka di ne ka kuma fɛ tiɲɛ yɛrɛ la. Hey, sabali. Kɔrɔ bɛ se ka min fɔ cɛ m'a bolo. Depuis ye kuma in fɔ ne y'a fɛ n ko ko in ma ne kun ne. Est-ce k'i pan ka don musoko la ten tɔ an tɛ muso min siya dɔn an tɛ muso min jogo dɔn. A ka di ne ye ka nin ko in to yen nɔ n'a kuma sera a bɛ kɛ. Waati b'a kuma de bolo. Ne bɛ n kɔrɔ kɔ. Dara o ma e bɛ ka ɲinɛ k'a fɔ ko ne fana ye cɛ de sisan Dara ne kan ka muso ta fo 4 o ye kelen Mijo bɛ ka mun da aw kan yan nɔ du ɲɔgɔn na ne ta ka bɔ a la a bɛ ka mun da e yɛrɛ kan o ni Musa hali maa mun y'an ba ye Mijo y'o to yen nɔ Dara muso furu ma dabɔ nin kama dɛ o kama ne bɛ fɛ ka filanan ta pour que n ka hakili ka se ka lafiya musoko ta fanfɛla la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Muso fɛn jumɛn de bɛ musoko la e bɛna min fɔ a ye an tɛ min kalama e ma fɔ an kɔ musoko la. Hey petit a ka di ne ye ka mɔgɔ kuma lamɛn sɛba tɛ fɛn jugu a ka den kɔrɔ koyi n'an m'e bilasira ɲuman kan an tɛ ne bilasira jugu kan abada a ka di ne ye ka bɔ nin ko in kɔ i k'a to an ta la. Dara ne yɛrɛ bolo aw bɛɛ ne niw de mais i yɔrɔ aw bɛɛ ne jugu de yan walayi nin ko in na aw de kun kan ka wuli ka nin ko in boli bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ hali ne ma wuli k'a sɔrɔ hali ne tɛ fɛn kalama a ko la yɛrɛ ka d'a kan aw bɛɛ ko Mijo y'aw tɔɔrɔ yan bɛɛ y'o fɔ yan mais aw bɛ ka ne de kɛ fautif ye bi n'a fɔra mɔgɔ bɛ ne bolo mɔgɔ ko mago bɛ ne la o ye hɛrɛ ye aw bɛɛ ye ne balima ye yan nka aw si tɛ k'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la. Petit i b'i pan cɛkɔrɔba ni bo kunna o tɛ kojugu ye nka n'i y'i pan kumakan kunna i b'o ɲɔ i yɛrɛ la a ka di ne ye ka mɔgɔ kuma lamɛn ne ye bɔgɔ k'i kolonkɛbaga bɛɛ ɲɛ la i kelen b'i ka kolonkɛ kɛ. Dara ne b'a préféré ne kelen ka kolonkɛ kɛ ka d'a kan aw si tɛ ka sɔn ka ne dɛmɛ aw bɛɛ bɛ ka yira ne la nin ko in na ne kelen de bɛ n yɛrɛ ye aw bɛ ka yira n kelen ka ko de don problème t'a la n'o de ka d'aw ye ne fana ne bɛ n ka muso furu mun bɛ bɔ a kɔfɛ ne t'o kalama dɛ mun bɛ bɔ a kɔfɛ ne t'o dɔn dɛ nka ne kɔni muso kelen ta ne bɛ nin furu a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ bɛ ka kali ye. Ne bɛna fɛn kelen f'i ye fɛn dɔ ka di mɔgɔ nin ye nka i ka yɛrɛ t'a la a ka di ne ye ka bɔ nin ko in kɔ pepepewu ne muso filanan furu ko kuma waati sera e se t'o la o bɛ kɛ o nka n'i ko i bɛ ko dɔw karaba kɛ foyi t'a kɔfɛ ni nimisa tɛ Petit mɔgɔ kuma mɛn Petit mɔgɔ kuma mɛn Petit mɔgɔ kuma mɛn o siɲɛ 3 ye cɛ bɛrɛ ye 3 ye ne b'o f'i ɲɛna. I b'a dɔn ka ne la yɛlɛ de ko kuma ne bolo ni sisan tɛmɛna kuma nafa jumɛn b'a la bilen ni ne y'a kuma ye Dara wa muso in fila bɛ mɔgɔ bonya hali k'i kunna wuli ka mɔgɔ ɲɛda lajɛ o ka gɛlɛ a ma mɔgɔ ladamunen don an mana fɔ ne ka nin ko dabila tan tɔ mɔgɔ wɛrɛ ka t'o furu a kɛra jɔn ka ɲɛkumu kan. Ha san denmisɛnninw ko ko k'u ɲɛ tɛ foyi la n'u yɛrɛ ka bɔ fan tɛ k'u mago tɛ mɔgɔkɔrɔba kumakan na fɔlɔ tun bɛ kuma ni denmisɛnnin a kun b'a to i ta la nka san denmisɛnninw ko kɔrɔbonya yɛrɛ tɛ yen nɔ n'olu ko min n'o ma kɛ u ɲɛ tɛ foyi la ne b'a f'i ye Ala ka i sɔn hakili ɲuman na ka tila k'an yɛrɛ sɔn hakili ɲuman na nka muso ko in tɛ a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini n'a y'a sɔrɔ e de ye kɔrɔ ye n'a ne ye kɔrɔ ye o bɛna dɔn wa. Dara i tɛ jɔn ka cɛ fiyɛ na kɔrɔya tɛna kɛ ko wɛrɛ y'an bolo yan dɛ
ne bolo kɔrɔya kɔrɔ de an ka ɲɔgɔn bonya aw dɔgɔnin de fɛnɛ ne ye f'aw fɛnɛ k'a dɔn an viw de fɛnɛ bɛ ne la est ce que i bɛ ka n ka kuma faamu wa da yɛrɛ ne tɛna n jɔ yɛrɛ fɛ nin kuma yɛrɛ la bilen yɛrɛ i ni Musa a kɛra cogo o cogo a y'a bila ten tɔ muso kelen ta ne bɛ nin furu kana dara ah bon C'est tout. Ça va? Ça va. Comme tu dis. Peut-être là. J'espère que maman connaît. Bien les jolis blancs qui qu'on a. Ah. Là désolé. Tu me dis d'or là. Ok, et rien n'est vraiment là. Maro est ça. Il y a vers nous des Minawa. Fini don togo de wa kabako de do. Merci. Ni flatel be dabla. Ne wole ko yimuni ni mago bori law. Ok, problème. Furugo kuma ine. Nana biki hakili nando. Na sura ko bi bolo togo mina. Jesu ne bolo ne ni kuma bɛ fɛ baba o ye mun ne bɛ o juste furu tɛ se ka kɛ e ni ne cɛ o e ni kɔrɔkɛ de e Abdulayi terikɛ de e ne bɛ se ka furu kɛ cogo di ne ka sabali sa Asetu c'est vrai ne ye Abdulayi terikɛ ye mais o t'a yira k'a fɔ furu tɛ se ka tɛmɛ ne n'e cɛ ne ni tɛ joli kelen o hali ni e ni ne tɛ joli kelen nka e ni ne wolo kɔrɔkɛ de bɛ teriya la ne hakili ni e ma hakili sɔrɔ yɔrɔ la ne b'a hakili sɔrɔ yɔrɔ la e ni ne tɛ se ka furu kɛ Jazu sabali an sɔgɔma nse Lagare somɔgɔw baasi foyi tɛ baasi la kɔni baasi foyi tɛ nse ma naamu ne magoba de bɛ la o ka di yan n bɛ fɛ ka kuma Musa ni Daga de fɛ depuis ne ka musoko kuma yɛrɛ wulila ma walayi ne tɛ ka se ka lafiya dun yɛrɛ de kɔnɔ ka sababu kɛ Musa ni Daga ye Lagare i ɲɛ b'i la kɛ i ka di ne ye kojugu koyi wa fɛnɛ e ye ne ka den man di yɛrɛ ni ko in ma di ye ni nkalon tigɛ mais aw ka yan du kuma walahi ne da t'a la i ye muso furu o i m'a furu o a foyi tɛ se ne ma sabula a tɛna si ne kɔfɛ a dan ye dɔrɔn ka tobili de kɛ k'a diyan k'a dun wa hali n'a m'o kɛ buramuso wɛrɛw bɛ n bolo yan mun t'ale ye olu b'a kɛ ka di ne ma bi deli e yɛrɛ Ala ni kira kama kana ne da don a ka kuma ninnu na a y'a ɲɛnabɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ aw de sin kelen min wa aw de kurusi jala kelen denw ye a y'a ɲɛnabɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ ji deli yɛrɛ de. ma o tuma Dara ni Musa ka nɛgɛ n seri la dɛ ni fana mun kuma sugu ye ayi e tɛna na ne bugɔ sa Lagare e ka ne bugɔ kɛ o ma diyagoya de ne k'an da don e ka musoko la e ye fɔlɔ furu e ye miso wa misu n t'a tɔgɔ a tɔgɔ miso i ka miso ye e y'a furu ne de y'a furu ka d'i ma n'i bɛna i ka filanan ta i n'i kɔrɔkɛw de kuma ni fɛnɛ kelen i ni balimaw ka kuma kɛ a ye ne da bɔ a la n'a y'a sɔrɔ k'o yɔrɔ de don problème fosi tɛ yen yɔrɔ la ne bɛ se k'a yira k'a fɔ ko ne tɛ se ka furu kɛ teriya de bɛ ne ni Abdulayi cɛ ni ne ko ne bɛ Abdulayi dɔgɔnin furu o tɛ problème ye o yɛrɛ b'an ka balimaya tɔ sinsin o tɛ se ka kɛ kuma wɛrɛ fɔ furuko kɔni o tɛ se ka kɛ o to yen pewu Asetu naamu f'i k'a dɔn k'a fɔ i ye muso ɲuman de sanfɛ duguma i fan bɛɛ ka ɲi cɛbakɔrɔ bɛ fɛn fɛn ɲini muso la a bɛɛ dɔ b'i la
a ka di cɛ bɛɛ lajɛlen ka muso sɔrɔ komi e Asetu ɲɔgɔn. Ok. Déjà que a ka di cɛ bɛɛ ye ka muso sɔrɔ i komi ne ɲɔgɔn. J'espère que ne ɲɔgɔn ka ca diɲɛ in kɔnɔna la. Hein? C'est b'a essayer i bɛ taa ne ɲɔgɔn ta. N'o tɛ ne yɛrɛ tɛ. Ne y'i dɔgɔnin. Je suis ta petite sœur. Sabali. Ne bɛna min f'i ye. Ne Jazo kun bɛ yɔrɔ min na bi. N dusukun bɛ niveau min na. N yɛrɛ de b'a dɔn. Ne t'a fɛ ka muso si furu. Asetu e kunkolo tɛ muso min kan da la. Jazo. Répéter li ba kuma kan. En plus, ne t'o fɛ. De 1, ne t'i dɔn fɔlɔ dɛ. Oui, i ye ne kɔrɔkɛ terikɛ ye. C'est vrai que i ye ne kɔrɔkɛ terikɛ ye. Mais ne t'i dɔn fɔlɔ dɛ. I bɛ muso minɛ cogo min na, je sais pas. Et en plus, i bɔra yan. I taara ko Faransi. I taalen Faransi, i ye jogo minnu ta yan wa? I bɔra ni jogo min ye yan wa? Je sais pas au fait. Donc, an ka nin furuko in yɛrɛ, an ka nin bɛɛ bila yan Jazo. A tɛ se ka kɛ wa a tɛna kɛ. A bila i kun yɛrɛ la k'a tɛ kɛ. N bɛ fɛn kelen f'i ye. I kun bɛ Jazo min dɔ kɔrɔ de. O Jazo kelen de filɛ i ɲɛkɔrɔ. Asetu n'i sɔnna ne ka furu in ma, n bɛ layiru d'i ma. Cɛ ɲuman kan ka muso bɛrɛbɛrɛ cogo min na, ka muso minɛ cogo min na, n b'a bɛɛ kɛ. Ne tɛna se ka na e ta k'e furu ka tila k'a fɔ ko n bɛ ko wɛrɛ k'i la o. Juste ne mago bɛ min na dɔrɔn, i ka confirmation di ne ma. Jazo, awɔ n bɛ furu in na. Jazo, ne mana fɔ k'i ka taa ni woro ye anw fɛ. Ne ko, Fatimi ko yɛrɛ bɛ cogo di? Est-ce que e bɛna se ka ɲina Fatimi kɔ diɲɛ kɔnɔ? Fatimi y'a yira ne la k'a fɔ k'a tɛ ne ka ko la, k'a ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ. Et en plus, e kɔrɔkɛ burankɛ de don. A fɔ ne bɛ se k'o ko lataga ɲɛ tuguni. Bi ye Fatimi kɛ k'o fɔ e ɲɛna. E y'o dɔn bi de. Jazo, i ni ne cɛla furu a tɛ se ka kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la a tɛna se ka kɛ. Et puis encore, ne ci de la. Ne taa. Asetu. Mɔgɔ n'i y'a dɔn i tɛ bonya diɲɛ in ko o ko la depuis a daminɛ i jija i k'i sen b'o la dɛ. Depuis Ala ka aw da nin du in kɔnɔ yan ne ma deli ka fɛn fosi fɔ aw ni ka ko la ko a y'a to ne ta la. Aw bɛɛ ko k'aw ni dun aw mana ko o ko daminɛ yan nɔ bonya t'a kɔnɔ karama t'a kɔnɔ k'a ɲɛsin ne ma. Ne bɛna da don mun na n'a y'i ja muso 100 furu n'a y'i ja 200 furu a foyi tɛ se ne ma. I y'a mɛn kɛ depuis e ka nin mission ko in daminɛ ne y'a fɔ e jour ɲɛna n'i ka nin dennin furu n k'a man di ye e ye ne lamɛn n'i ni balimaw y'a kɛ ne kɔ ka girigiri a taara o furu so cɛ tile cɛ ne bala kɛ i n'o ye kɔɲɔso la o ma kɛ yan i sera k'o kɛ cogo min kɛ i jilaja i ka nin kɛ ten tɔ wa n'i muso nana kɛ i b'a fɔ ye Ala ni kira kama hali n'a m'an fo a ten tɔ mission bɛ k'a kɛ cogo min kɛ a k'a kɛ ten n'a nana dɔrɔn a ka tɛmɛ n na. Ma o ma e n'u bɛ complot de la. Ne tun bɛ fɛ ka nin mɛn de da o aw de bɛ ka complot kɛ ne la du in kɔnɔ yan wa aw de bɛ ka plan kɛ ne la du in kɔnɔ yan sabula aw bɛ ko baden de kɛ a t'a fɔ ne ɲɛna plan bɛ tɛmɛ o kan mɔgɔ bɛ se k'i den kun da dɔ kɔnɔ k'i b'a sen da dɔ kɔnɔ o bɛ se ka kɛ nka n k'a bɛ k'o bɛɛ kɛ ne la du in kɔnɔ yan ni ko min tiɲɛna aw bolo n'a taara a bɛ n'o dilan cogo min aw bɛ sɔrɔ ka na ma an bɛna nin kɛ tan n k'an tɔgɔ sɔrɔ dɔ da kɔnɔ ko ma ci wɛrɛ bɛ ne la mun t'aw ta in ye koyi i tulo b'a la. Ma o tuma mun de bɛ la yɛrɛ ne yɛrɛ tigi sanna ma faamu yɛrɛ de n nana min kan ka kuma kɛ fɛnɛ i ka kuma musanni dara fɛ nin kuma nin nafa jumɛn bɛ nin na. Joel i tɛ na n ka tiɲɛ f'i ye e de n'olu ye jamu kelen n'u y'a meleke k'a bila yɔrɔ min n'i ma se k'a da u ta kan f'i ko k'i pan u ta kunna ka k'i jɛ tɛ a ko ye ka fara ne ni Ala ni kira kama i tɛ na n ka tiɲɛ f'i ye ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso ba la mun tɛ kɔɲɔmuso ka minɛ fara ɲɔgɔn kan ye koyi i tulo b'a la kungo min bɛ ne da la ne bɛ k'a ɲini k'o de dilan ka tulo o ko la ne tɛ n'a fɔ ko ne bɛ ne ka muso filanan ko in ta ko k'a fara o kan dɛ i y'a mɛn kɛ ne to n ka lafiya Ala ni kira kama walayi bilayi b'i deli a k'i wolo fɔ su kama i k'a kɛ buwa sigi kama i k'an da bɔ a la pewu taa nɛnɛ nɔfɛ b'i deli taa nɛnɛ nɔfɛ ka taa ɲɛfɔ nɛnɛ Ala ni kira kama. Ma ne b'a dɔn pɛrɛ ne taara nɛnɛ nɔfɛ nɛnɛ bɛ ne lamɛn.
nka ne tɛ fɛ ka n pa e kunna fɔlɔ de ka sɔrɔ ka taa nɛnɛ fɛ yen. Ne yɛrɛ de sira d'i ma Lagare e ka taa nɛnɛ fɛ yen b'i deli yɛrɛ de e tɛ ne da don kuma na yan. non. n bɛ k'an kun ɲɛɲini o bɛ jɛnɛba ko kɛlɛlama tilew la i bɛ n'i jɔ n ma k'e ka muso filanan ko n k'an tɔgɔ sɔrɔ i da. Asetu. N b'a fɔ a dɔn mɔgɔ e ni Jazo ni ɲɔgɔn cɛ. Ne ni Jazo cɛ foyi tɛ ne na ni ɲɔgɔn cɛ. I tilen i ka cɛ fɔ n ye mun bɛ e n'a ni ɲɔgɔn cɛ. Foyi tɛ ne na cɛ e k'o ɲininkali kɛ tan mun na. E hakili la ne ye denmisɛnnin de ye wa nin waati laban in na n ɲɛ b'aw la cucu la ɲɔgɔn nɔfɛ ni min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ i tilen k'o fɔ n ye. Hey, mi lamɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la Jazo bɛ ne kɔ furu de la furu ka di ne yɛrɛ nka a ka ko yɛrɛ de ma ne kunkolo minɛ n'a fɔra a tun bɛ Fatimu kɔ sisan nɔ o suma k'o dugumajɛ a nani ɲɛsin ne yɛrɛ fana ma k'a bɛ ne furu e b'o faamu cogo di nka ne y'a yira la comme quoi n'a tɛ se ka ne furu ko furu tɛ se ka tɛmɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ko tan o diyara n ye nka i t'a to n ka kuma kelen f'i ye wa ne ni Jazo jɛnna ka tɛmɛ an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ nin waati in na furukufuruku min tɛmɛna ne n'a ɲɔgɔn cɛ n hakili de bɛ dɔɔnin kalama a ko la depuis Jazo bɔra ka voyage n'a ka na a changé la pewu i ka furu ka di ne ye nka n'i bɛ furu i jija a ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ ye danaya sɔrɔ mɔgɔ min na kɔfɛ mɔgɔw lajɛ n'u bɛ taa u bɛ taa ni hakilina dɔ de wa n'u bɛ na u bɛ taa sɔrɔ u bɛ na ni hakilina wɛrɛ Jazo filɛ nin ye Jazo ye ne terikɛ de ye nka depuis a donna Fatimu ko in na ne filila a ma pewu nka a ka di ne ye n'i bɛ furu i ka kɛ mɔgɔ ɲɛnaba ye nka a kana kɛ Jazo ɲɔgɔnna dɔ ye. Ninnu bɛ fɛ ka mun kolokolo a tɛna kɛ o ayi ne ɲɛ bɛ mun na nin ko la dɔrɔn ne ma n kɔlɔsi walayi a bɛ dabiri ne ta la mɛ mugu e yɛrɛ ka ta i ka lajɛ kɛ n'a fɔra du kɔnɔ min gɛrɛla mɔgɔ o mɔgɔ la n ko n bɛ n ka kuma fɔ ɲɛna k'an jigi ko ye o bɛ bɔ n jigi kɔrɔ n gɛrɛla Musa la k'an ka kuma ɲɛfɔ ɲɛna o ma dɔwɛrɛ sɔrɔ ka fɔ ne ɲɛna dɛ ko muso in tɛ don du kɔnɔ o ma kɛ problème ye n gɛrɛla Dara fɛnɛ la ka kuma ɲɛfɔ o fɛnɛ ɲɛna o fana bɛ jɔ n ma ko Musa bɛ ko ni Musa y'a bila yɔrɔ min na k'a bɛ yen nɔ de nka ni si ma n tɔɔrɔ n ma taa de n tɔɔrɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan sɔgɔmada na ne bɛ taa n m'a fo ka don problème kɔnɔ k'a ɲɛfɔ ɲɛna diɲɛ kuma foyi to n na a ma mun dɔ fɔ ne ma ka tila ka n gɛn ka bɔ a kɔrɔ i n'a fɔ n t'a den du kɔnɔ ne de kɛlen don pɔn kelen na bila ye n bɛ don cogo min na n bɛ bɔ ten tɔ mɔgɔ si ka sira tɛ n ka ko la junior i b'a dɔn a gɛlɛyara dɛ tiɲɛ na i ka muso filanan ta ko in a ka di ne yɛrɛ n'i ka kuma mɛn n kɔrɔ n'a ma ɲɛ i bɛ furu kɛ i bɛ furu mɔgɔ ɲɛnama de ma n'o tɛ furubali ka fisa ni o ye ni aw yɛrɛ b'a la k'a fɔ ko ne tɛ ka sɔn furu ma ne tɛ ka sɔn furu ma ne ni mɔgɔ minnu ye jɛgɛ ka tɛmɛ u b'a daminɛ a daminɛ ka di nka laban de la u bɛ n'u fori ka bɔ i kɔrɔ. donc n t'a fɛ k'i n'a ye ɲɔgɔn nɔfɛ n t'a fɛ k'a ye ko aw jɔla yɔrɔ la kuma tɛ ko ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ka da k'i ye ne dɔ de ye n tɛ fɛ juguman k'i sɔrɔ fiyewu. ni ala sɔnna ma i tɛ n'a mɛn kuma tɛ k'a ye ko nin ye ne ni Jazo jɔlen de ye
kuma tɛ ko ka tɛmɛ ne ni Jazo ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ kɛ fo ka diɲɛ wuli bilen. Problème t'a la i bɔra k'a fɔ cogo min na n'i sera k'a bɔ o sira fɛ a bɛ diya n ye. Problème t'a la. Wa i wele kun de t'o ye. Oui, ne bɛ na. Ok, problème t'a la i bɛ se ka taa. I b'an ka kun fɔ ma ye. A b'a mɛn. N'i y'a ye bɛɛ bɛ k'a mako la i ka muso filanan furuko in de don parce que u sirannen de don n'a fɔra ko an bɛ min jo t'a la fɛɛrɛ tɛ ka sɔrɔ o la ni e mana taa dɔ wɛrɛ ta ka na fara o kan sa n'o ma kɛ laɲini ye a ko tɔ bɛ sɔn ka juguya dɛ o de ye du kɔnɔ mɔgɔ siran kun ye ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne kun fɛla don nka ne ɲɛ b'a la cogoya min na k'i ni du kɔnɔ mɔgɔ si tɛ ka bɛn a ko la fo ka taa se hali an bamuso yɛrɛ ta ma tiɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛyara ne kɔni bɛ se ka mun f'i ɲɛna n'i bɛ se ka segin kɔ i ka taa i ni grand frère a ka sigi ani du kɔnɔ mɔgɔ a ka kuma ɲɛfɔ u y'a bila yɔrɔ min na i k'a ta yen sinon a ko bɛ ka kɛ cogoya min na n t'a kɛ cogo ye dɛ fo ka na taa se e ka dubila ma i kɔni b'a dɔn o ye fɛn cɛjugu de ye ne kɔni b'i kɔ fɛn bɛɛ la fo dubila e ka bɔ du kɔnɔ ka taa luwanse ta kɛnɛ ma e t'a dɔn k'a fɔ o fɛn kɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ o ye balima o du fara don ne ko mun de bɛ k'aw bɛɛ sɔrɔ tantɔ de i mana gɛrɛ min na k'i ka kuma ɲɛfɔ ɲɛna kuma kelen de b'aw bɛɛ da nin fana ye mun ko ye nka a ko bɛɛ jɔtɔ ayi n lamɛn a ko bɛɛ jɔtɔ don a tɛ mɛn yɛrɛ ni n bɔra ka taa k'u to u ka du kɔnɔ yen nɔ o y'a ko bɛɛ bannen parce que a ko yɛrɛ a ɲɛna sisan a tiɲɛna o a bɛɛ ka kan ne ma. n teri i tigɛ de ye dusu kan ko mana kɛ cogo cogo e de ye ne teri ye wa a ka kan n'a dannen don e da la ne kan ka sira yiri la kan'i ta i dusu fɛ an ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini na sinon ka bɔ du in kɔni kɔnɔ ne t'i kɔni ko in na dɛ ne kɔni ye mun f'i ɲɛna an ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini e yɛrɛ bɛ fɛ ka muso furu kura min ta nin e y'a jogo ɲini k'a dɔn e y'a ɲini k'a dɔn n'a sɔrɔ ni e ka laɲini b'a a la wa ne dun mɛnna k'a f'i ɲɛna dɛ muso tɛ taa kun fɔ muso kuma dɔ la u bɛ mun yir'i la kɛnɛ ma o ni n'u furulen kɔ u bɛ taa mun yir'i la o tɛ kelen dɛ sani e k'a furu a bɛ se ka jogo dɔ yir'i la o t'a jugu ye nka furulen kɔ a b'a yɛrɛ yir'i la ne kɔni ye mun f'i ɲɛna n'a ma ɲa a ko bɛ taa fɛɛrɛ kɛ i ka muso in ɲini k'a dɔn n'i y'o dɔn n'i y'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ ɲɛnama don n'i bɛ se ka taa kuma fɔ du kɔnɔ k'a ɲɛf'u ɲɛna ko tiɲɛ yɛrɛ la ni misiw tɛ kelen k'u hakili lasigi a dɔw la u k'a faamu u ka sɔn sinon u sirannen don dɛ. Ugu dɛ i komi olu tɛ k'a ɲini ka ne hakilinata dɔn mun b'olu kunna dɔrɔn muso in tɛ furu ka na dɛ parce que a b'u kunna ne bɛna muso in furu ka na misiw de ɲagarila kɔrɔbɔ n kɔrɔ muso yɛrɛ ta o de o bolo dɔrɔn ne bɛ ka muso in furu dɔrɔn de ka na misiw dɔrɔn de kama. E bɛ ka ɲinɛ mun kɔ dɛ muso in e kelen de b'a furu nka n'a kɛra ko ye i kelen kunna ko tɛ dɛ a bɛ s'u bɛɛ lajɛlen de ma. ne yɛrɛ filɛ nin yɔrɔ min na sisan a ɲɛna o a tiɲɛna o a bɛɛ ka kan ne ma ne mɔgɔ foyi de t'a ɲalen yɛrɛ la bilen yɛrɛ. Junior sabali i tigɛ da i dusu kan i ka mɔgɔw lamɛn i b'a dɔn i teri de ye ne ye ko mana kɛ cogo o cogo ne b'i dɛmɛ a kan nka n'i bɛ hakilina dɔw kan mun t'a kɛ cogo ni mun man ɲi ne b'a f'i ɲɛna dɛ tiɲɛ fɔ n teri ye o tɛ teriya sa yarɔ nin cogo in de b'i la kabini denmisɛnnin ma i tulo jalen don i ma n'i ni da fɛn fɛn kan i b'a fɔ k'i b'a kɛ n dun b'a f'i ɲɛna i kun kɔrɔbayara dɛ ni hakilina ninnu i kan ka ninnu bila de mɔgɔ kelen hakilina kelen mɔgɔ fila hakilina fila wa i sigilen don an bɛ ka kuma i bɛ ka kɛnɛ fitinin lamɛn ne kɔni ye mun f'i ɲɛna n'i bɛ mɔgɔw lamɛn a lamɛn dɛ ne bɛ ka min f'i ɲɛna Jo a bɛ n'a fɔ e tɛ ka ne ka kuma faamu halisa mɔgɔ si de tɛna ne bɔ hakilina in kan ni muso ye ne b'a furu a bɛ kɛ ko dɔ ye hali n'a sɔrɔ an ka balimaya bɛ to a da fɛ de a bɛ to a da fɛ an tɔɔrɔla sa. Wale Junior ne kɔni bɛ ka mun f'i ɲɛna ko to ko k'i to. Wasiri lagare yɛrɛ ko cɛmisɛnnin dɔw bɛ ka commencer ko ka sira tigɛ ale la kare kɔnɔ yan k'u yɛrɛ bɛ ka commencer ko ka kanuko kumaw de fɔ ale ye. O kɔni o ye denmisɛnninw yɛrɛ dama ka ko ye dɛ
denmisɛnninw ka ko ni maakɔrɔba ko k'i b'i da don o la ni m'i togo dɔn i bɛ taa mɛbali mɛn dɛ. tɛ denmisɛnnin ko ye dɛ kanuko kuma olu tɛ denmisɛnnin kuma ye dɛ ka tila ka sira tigɛ an ye fo denni bɛ ka siran ka taa ekɔli la i tɛ wuli k'a ko ɲɛɲini o tɛ denmisɛnnin ko ye dɛ. baasi t'a la n y'a faamu n bɛna fɔ a kɔrɔkɛw ɲɛna u ka se k'a ko ɲɛɲini ni min don ɲɛ bɛ sɔrɔ a la nka nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ dɛ ko wɛrɛ bɛ ne kan min ka jugu ni nin bɛɛ ye. o ye ko jumɛn ye. nin ko kɛn bɛ ka ne ni siri k'a da n kun bi walahi n bɛ n da n'a ye ka wuli n'a ye n t'a dɔn n bɛ nin ɲɛnabɔ cogo o cogo la. ne ma Jɛnɛba ka kuma ɲɛfɔ e ye waati dɔ la n ka a nana ko ka cɛ dɔ ɲini a ye nka bi o ko taa mɛn ka ne bolo dan dɛ. Jɛnɛba kalekan de don ko fo ne de ka ale ta k'a fara aw kan. Basi ne kun kumana e kun b'a fɔ ko keleya de don depuis ne ni muso in na don ye don fɔlɔ min na a ko ma ne ja dɛ ka muso ye kɛ pan ka woloki la cɛ nɔfɛ tantɔ ko cɛ ɲini ko dɔ kun b'a kun. Tiɲɛ na nin ko in kɛn bɛ ka ne jɔrɔ dɛ. Nin kɛn bɛ mana bila minɛn o minɛn kɔnɔ n m'a ye a ka bon o bɛɛ ma wa n yɛrɛ siranna min ɲɛ o de bɛ ka daminɛ. I dɔgɔmuso Koroti min o tulo donn'o nin ko la a ma hɛrɛ mankan wuli a ko la ka mankan wuli k'a jɔ n'a tɛ ɲini ka taa Jɛnɛba jagoya ɲini sa ka na n'a ye ka n'i k'a kan. Koro ju de koyi bari Koro de nana n'a ye Koro terimuso de don o tɛ se ka don mɔgɔ si kun na o ka na n'i terimuso ye o ka tila k'a fɔ ko k'i furu ka fara wa siri o tɛ bɛn mɔgɔ ma dɛ. O ye tiɲɛ kɛ nka yala est-ce que ne ko n ko n bɛna furu wa ne hakili la ni ko kɛra nin kɛcogo la aw de bɛ fara ne kan ka n dɛmɛ ni hakilinaw ye cogo min na an bɛ se ka nin ko dilan nka ni aw yɛrɛ kɛla maa ye min y'a kɛ kɛlɛ ye dɔrɔn ne bɛ hakilina ɲuman sɔrɔ cogo di ka nin ko dilan. An ma kɛlɛ kɛ ko Basiri a dilan cogo ɲuman yɛrɛ b'i kɔnɔ. Tiɲɛ na ne ta kɛla ni mun y'a dɔn ye walahi bi ne mana miiri dɔrɔn ne bɛ miiri de n ko ni n kun y'a dɔn hali n kun kana namu minɛ a daminɛ na ɲɛ ma ni kara. An yɛrɛ bɛ ɲinɛ la e hakilinata ye jumɛn de ye nin ko in na. Hakilina wɛrɛ bɛ ne la solution bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka nin ko in Jɛnɛba dagabɔ da la wa k'a d'a kan ni ne ma fɛɛrɛ ɲini ka o lajɔ Koro dusu bɔn bɛ bɔ cogo min na nin ye ninnu fila ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kare kɔnɔ k'a kɛ mankan ye k'o tɔgɔ ko cɛ ko bɛɛ b'a dɔn maloya kɔni ka bon sigida la o. Ni maloya ka bon e yɛrɛ bɛ mɔgɔw ka bonya min bɛ ka misiri la kan tan wuli i ka nin ko ɲɛɲini dɛ. Ala ka solution ɲuman Ala k'o d'i ma. Tiɲɛ yɛrɛ la nin ko bɛ ɲini ka taa ka ne bolo da n mɛnna ko dilanna san nka nin ko kelen nin dilancogo bɛ ka ne jɔrɔ dɛ n yɛrɛ t'a dɔn n bɛna nin ko kɛ cogo o cogo la n'o tɛ ni maa kan ka nin ko ɲɛnabɔ Koro de ko kan ka kɛ ɲɛnabɔbaga ye o nka o yɛrɛ mana kɛ kɛlɛkɛla ye ka ban ne bɛna jɔn sɔrɔ ni min bɛna jɛn k'a ko ɲɛnabɔ bilen. Koro tɛ se k'a ɲɛnabɔ koyi en tant que cɛ ko kɔni b'a la Koro tɛ se k'a ɲɛnabɔ parce que a fana bɛna Koro de fana dala dɛsɛ a ta la koyi Basiri i yɛrɛ de bɛ wuli ka nin ko in ɲɛɲini koyi Ala ka nin solution ɲuman d'i ma sinon an kɔni an sen tɛ nin na dɛ Basiri npogotiginin sin bɔ wagati n'o ye cɛko daminɛ est-ce que e bɛ se ka cɛko bɔ bolo wagati. O ma nɔgɔ fiyewu. N'i ye muso fɛnɛ cɛ sabagatɔ ye o fɛnɛ na kɛ o fɛnɛ ta ka jugu n'o ye o ka cɛko ka jugu n'o ye n'i kɔni ye fɛnɛ lafiyatɔ ye Jɛnɛba ka nin ko in na fo n'i ye cɛ wɛrɛ ɲini ka d'a ma ou bien fo n'i yɛrɛ y'a ta. A fɔ o la ne ka taa n ka sange san k'o bila n fɛ yen kɛ k'a d'a kan ne b'a dɔn ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ nin ko in na ni Koro ma Jɛnɛba faga ne kɔni bɛ kɛ su ye